A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin wa salli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An ka foli ni tanni bɛ teburunya lajɛlikɛbaga bɛɛ lajɛlen ye. Cɛ, muso, denmisɛn fara mabakɔrɔ kan. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Aw minnu sigilen bɛ aw ka jabarani mandi kɔrɔ ni wagati in na k'an lajɛ. An b'aw bɛɛ fo ni alisilamɛya ka foli ye. N'o de ye Ala k'a ka kisi ni nɛɛma jidi ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan. O kɔ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin kiraw ni nabiɲumanw tiɲɛ taba fariku ma. Bawu kɔnɛ den ni Baba Sedu den, silamɛya fitinɛ yelen, silamɛdenw ɲɛ jɔyɔrɔ, kimaldi ni silamɛya dajuru samaba. An bɛ a n'a ka denbaya sanuman in bɛɛ lajɛlen fo k'a deli Ala fɛ sijan hɛrɛma Ala k'o kalifa ani a ka denbayaw bɛɛ lajɛlen na. O kɔ an bɛ aladɔnniya k'a fɔ aw bɛ ka nin ja sanuman minnu lajɛ sisan, nin de ye juma kutuba ye min kɛra ka bɛn sɛtanburu kalo tile 29 san 2023 Nabila Isa ale ka bangeli o sanjate la. Kelen bɛnna dɔnba kalo ni o ye silamɛya sanjate kalo sabanan ye, o tile 13 san 1445 ma Ahamadal Bashir sallallahu alayhi wa sallam ale ka ijira o sanjate la. Min kɛra Bakɔ Jikɔrɔni Ikimalinu silamɛya misiriba kɔnɔna na, maaw kɔni bɔra sigida ni sigida ka se ka na ni kutuba sanuman in lamɛn an karamɔgɔba fɛ. Kutuba min maaw hakili lajigin kira Mamadu Mustafa ka kutuba sanumanw la. O cogo kelen fɛnɛ don ka maaw kalan ka maaw dege silamɛya baara kɛcogo ɲuman na. O kɔ nɛgɛ kanɲɛ 13 wagatiw la, Fariku yɛrɛ ye kɛnɛ lasɔrɔ. A labɛnnen nisɔndiyalen muɲamuyalen, a donna misiriba kɔnɔna na, a ye silamɛw fo ka yɛlɛ ka taa jɔ kiraw ni nabiɲumanw jɔyɔrɔ la. Seliwele baaraw lakilenna misiriwelelaw fɛ, Fariku ka sɔrɔ ka kutuba yɛlɛ ni silamɛw ye. A kɛnɛ kan teburunya maa dɔw tun bɛ yen nɔ, olu ye ja minnu sɔrɔ, ne ni aw an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka ɲɛmada o jaw fɛ. An badenw, an ye Ala fo k'a tanu, segi k'a barikada, ka Ala waleɲuman dɔn ne nin dɔgɔkunba in yeli, dɔgɔkun min anw b'a faamu cogo min na, dɔgɔkun foyi ti san kɔnɔ min bɛ nin dɔgɔkun in bɔ bonya na, k'a sabu kɛ Mustafa Amin sallallahu alaihi wa sallama ale bangena dɔgɔkun min na, an bɛ o de kɔnɔ. Ala sɔnna araba tɛmɛnen k'a dugu jɛ alamisa la, o de bɛnna tile 12 su ma. Alamisa kɛra tile 12nan don yɛrɛ ye, n'o de bɛ bɛn Seydili Bashari kɛ nali sankunbɛn ma, kisi nɛɛma b'a ma. O la nin y'an y'a dɔgɔkun kɔnɔ yanni tile 7 dafalen cɛ. Maa bɛɛ ta taarɛ taarɛ, maa bɛɛ ta bonya, maa bɛɛ ta kisi, maa bɛɛ ta kunnaja. Ala sɔnna ka nin dɔgɔkunba in jira maa min na ni limaniya ye, ni Ala ɲɛsiranya ye, i seginna k'a bɛn ni Ala foli n'a barika dali ye, ni belebele in ka nali ye. O la an ye Ala fo k'a barika da. Ala ka fɔnisireya min y'a to an ye nin dɔgɔkunba in ye, an bɛ tila k'an dama kasi Ala la, latigɛw b'ale min bolo, a ka jɔnw ka cogoya la min mana diya, k'a ɲini a fɛ san wɛrɛ ɲakuma na, Ala k'a jira an bɛɛ kɛnɛ na. Ala k'a jira an na ni limaniya ye min ka bon ni ɲinɛnda in ye, k'a jira an na ni Ala ɲɛsiranya ye min ka bon ni nin ye, k'a jira an na ni jidi ye ani kɔrɔta ye ani wasa ani garijɛgɛ caman min ka bon ka tɛmɛ ɲinɛnda in kan. Ala k'o k'an ye dɔgɔkunba in yɛrɛ bonya kama, Ala k'o k'an ye kiraba hɔrɔma kama, sɔlɔ ala rasuli. Badenw, an ye Ala tanu, Ala mun n'ale nɛɛmayara anw bɛɛ lajɛlen kan, n'o ye nin mando in ye, ni kiraba ka bangeni ye kisi nɛɛma b'a ma ka na dugukolo kan. Nin ye tiɲɛ ye. Muhamadu ka nali juma tɛmɛnen n ye dɔ fɔ a la, a ma dɔn de, wa a ma faamu de. N'o tɛ ne ko i bɛ nisɔndiya ka mawuludu kɛ, hali i ti fo a la o. Hali i ti barika da a la, sabu ni kɔngɔ y'i minɛ, n'i ko i bɛ dumuni kɛ, maa t'i fo o la o, n'i m'a kɛ min b'a la i b'o dɔn. O la misali surunman na, mawuludu kɛli hakilima fɛ, kodɔnna fɛ, min ye Muhamadu dɔn k'a nakun dɔn, a bɛɛ b'a fɔ ten de, wajibi de don, sabu i tɛ se ka ɲɛ n'a tɛ abada. Ne ko i ye Ala dɔn, i kɛra Ala fɛ, i sɔnna ka tugu Ala la. Ɛ min ye Ala jira i la ka Ala f'i ye, n'o de y'i kɛ ka Ala dɔn ka tugu Ala la, o nali barika dali, n'i dɛsɛra o la, est ce que i bɛ Ala yɛrɛ dɔn wa? N'i ma se ka Ala waleɲuman dɔn o ka nali la, min kɛra sababu ye e ka Ala dɔn ka Ala nɔfɛ tugu, est ce que tiɲɛ y'i ka Ala nɔfɛ tugu ye wa? O la n y'a fɔ a ye, an bɛ akhiru zamani de la. Nin waati in balawu ka bon, hali kiraw siranna nin waati in ɲɛ, kuma tɛ anw ma. Walahi, ni Ala y'i bɛn ni waati ye, e se t'a la, i ka suwa t'a la, a b'ale de bolo. Waati min ye n diya, n b'i bila ka na. O la wajibi don an b'an labɛn ka nin waati in kɔnɔ, k'an cɛsiri, an se ye min ye fɛnɛ k'o kɛ Ala ta la, Ala ka diinɛ damali la, yanni an segin dɔw cɛ Ala ma. N'o tɛ bi waati ma nɔgɔn, walahi waati ɲuman banna a mɛnna. Sabu Seyidi Basari yɛrɛ ka kuma na, ko ale bɛ san 100 min na, o de ka fusa ka tɛmɛ ale cilen fo ka taa se diɲɛ wuli ma o waati bɛɛ kan. Ale bɛ san 100 min na, o kɔfɛ san 100 min bɛ na, o kɔfɛ san 100 min bɛ da o kan, o san 300 mana tɛmɛ, ko ne bɛ diɲɛ wuli tiɲɛ, ko a tɔ bɛ kɛ Ala hinɛ na minnu na ye. N'o tɛ halaki ni balawu ni tatiɲɛ, k'o de bɛ kɛ ka dugukolo fa, ba Ala la ni fili. N badenw, anw filɛ waati belebele dɔ la, an bɛ dugawu kɛ Ala k'a bɛɛ ɲuman bɔ a la. Yarabi, nin waati in bana jugu, Ala kana se an ma, Ala k'o k'an ye kira yɛrɛ bonya kama, sɔnni ala rasuli. Banaw la belebele, dɔnnibaa minnu n'olu kan k'an wele ka na Ala ma, segin k'an bali Ala kota la, k'an nadi, k'an nasiran, k'an nasɔmi, k'an dege, k'an bilasira, k'an kalan, olu de kɛra an filibaga ye, a na an banbaga ye Ala la, a ka tiɲɛ na, k'an bila sitanɛ ka sira kan. U ka fɔta la, u ka kɛta la, u ka lahalaya bɛɛ la, an bɛɛ ɲɛ b'a la. O la n badenw, fo ni Ala hinɛna maa min na, n'o tɛ o tile latigɛli ma nɔgɔn. Kuma donsow ko ten, ni dɛgɛ ye galama sara, min b'a bɛ boli ten. O tuma na, ne ni aw, an k'an yɛrɛ dɛmɛ n'an hakili ye. Hali n'an bɛ papiye kalan ko an tɛ kuranɛ dɔn, an bɛ papiye kalan k'an tɛ se k'a hadisa kalan, mɛ hakili kɔni b'an na, n'an ye lamɛnni kɛ, tiɲɛ ni kalo ye min ye, an b'o dɔn fo n'an banna. O la an ka miiri sɛbɛkɔrɔbila, an ka kow ɲɛfɛ, an ka taasi ni kodɔn sɛbɛkɔrɔbila, fɔta ninnu kelen kelen bɛɛ nɔfɛ. Mun kosɔn an ka se ka tiɲɛ dɔn ka bɔ kalo la, ka tiɲɛ minɛ k'a wasa n'o ye, hali n'a ka gɛlɛn. Nin ye kumaba ye, n b'a ɲini aw fɛ kanuɲɔgɔnw, a ye nin to aw bolo, segin a ye nin to aw bolo. A kana kuma lamɛn ko nin man di ne ye, a kana lamɛn ko nin ka di n ye yɛrɛ. La la la, a y'a lamɛn ni hakili ni kodɔn ni faamu ye. Min ye tiɲɛ ye, e b'o dɔn, i b'a faamu k'a sɔrɔ maa m'a f'i ye. Min ye kalo yɛrɛ ye, i b'o dɔn, i b'a faamu k'a sɔrɔ maa m'a f'i ye, hakili b'i la. N y'a fɔ a ye, Ala ti maa tɔɲɔ, bilahi, Ala ka bon ma. Hakili min b'an na, o de kama kiraw cira an ma ka sariya d'an ma. Anw bɛ Ala ye, an bɛ lahara ye, an bɛ alijinɛ ye, an bɛ jahanama ye, anw bɛ jɔ kɛnɛ ye, an bɛ siratu ye. Mɛ ka nin bɛɛ danaya diyagoya anw kan, n'an bɛ da la, an kunnakolama bi sa ka taa jahanama na. Ala y'o wajibiya an kan ka sɔrɔ anw ɲɛ m'a ye. Fɛn dɔ de b'an na min bɛ se k'a ye, o de kama a y'a wajibiya an kan. O tɛ fila ye dɛ, hakili min b'an na. O la n badenw, mawuludu ko e yɛrɛ k'a da i tɛgɛ kɔnɔ, i k'a lajɛ ni hakili ye. A da tabali kan i k'a ɲini ni hakili ye, fɔtaw ni kɛta ninnu lajɛ ni hakili ye. Walahi i b'a dɔn de, n'i y'a kɛ yɛrɛ hali i man ka fo, i man ka barika da wa balana ko tɛ. N'i m'a kɛ de, i bɛ ɲininka e ye sugu jumɛn ye, i bɛ ɲininka o de la. O de la kitabutigi ko ko Ala nɛɛmayara a ka jɔn bɛɛ kan ni danfɛnw kuntigi bangeni ye ka na dugukolo kan. E nin ye tiɲɛ ye k'a fɔ Muhamadu ka di anw ye, o tɛ, sallallahu alaihi wa sallam. A man di ne yɛrɛ ye, o tɛ. A nana min kɛ diɲɛ kɔnɔ, fɔbaa jugu ni fɔbaa ɲuman, a bɛɛ ta ta i k'a lajɛ ni hakili ye, i b'a dɔn walahi nin cɛ in ka nali kɛra hɛrɛ de ye danfɛn bɛɛ ma, hali minnu tugura a kɔ olu dama tɛ. Sabu a ma na ni fila ye o. A ye ɲɔgɔn tɔɲɔ dabila, a ka hinɛ ɲɔgɔn na. A ye jogo juguya dabila, a ka jogow ɲɛ. A ye kɛ laadiri ye, a y'a tilen, a ye tiɲɛ minɛ, a ye nkalon to yen. A ye da Ala la min y'a da, a kana su ni fɛn jasilenw ye aw yɛrɛ ka kusa ka tɛmɛ minnu kan. Wa a y'a dɔn ko an ti to yan, an bɛna laban yɔrɔ min o ka gɛlɛn yanni. Kuma in bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan, a bɛ nin de kɔnɔ. N'i ye nin lajɛ, i b'a dɔn walahi min ye nin fɔ, a bɛ hami ni foyi ye fo danfɛn bɛɛ ka lafiya. O la n'e ko i bɛ Ala barika da ka nisɔndiya n'o ka nali ye, i ye ɲuman kɛ. N'i m'a kɛ, i bɛ ɲininka mun na, mɛ n'i y'a kɛ, i y'i ka kɛta kɛ. Ala sɔnna ka nin kaloba in de tɔmɔ san kalow cɛla k'a ka bangeni bɛɛ nin kalo in kɔnɔna ma. A ko kira bangedon su kisi nama ba ma, tile ni kalo ye nɔɔrɔw ta, a ma deli ka min ɲɔgɔnna ta. An b'a Aminata ye kabako sugu bɛɛ ye, Ala ye bonya sugu bɛɛ jira a la min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ den bangeni na depuis an fa Adama wa fo ka taa se den laban min bɛna bange dugukolo kan. O bonyaw na, ko kɔnɔw kɛra k'a ka so sanfɛla fa, min ye alijinɛ kɔnɔw ye, u bɛ kɛ ka subahanallahi ni layilalalaw fɔ, u bɛ kɛ ka Alahu akibaruw fɔ. Masakɛ minnu bɛ o waatiw la, u ka palɛw lamagara, a dɔw coolow karila k'a kɛ taamasere ye k'a jira ko nin ye masakɛ nalen ye. Masakɛ bɛɛ bɛna ta min kɛ dabada ma ni min kɛra kunnandi ye. N badenw, saniya bɛ masa ye, masa mun ye kira ci danfɛn bɛɛ ma k'a kɛ nisɔndiyalikɛbaa ye ani ka n'a kɛ Ala sirannibaga ye ka bɔ juguman kɛli ma ani min bɛ juguman kɔfɛ tɔɔrɔ la. An ye Ala tanu, Ala mun sabatilen don a ka saniya kan n'a se kɔrɔtalen don tanuni na. Ala ye maa minnu yamaru ni ɲuman ye k'u fatani ka bɔ wale jugu ma, yamaruli kɛbaa ni ɲuman ye ani fatani kɛbaa ka bɔ juguman ma, olu ka tanuni hakɛ, an ye Ala tanu o la. An bɛ segin ka seereya k'a fɔ ma si tɛ yen fo n'a kɛra ni Ala in ye, a kelen don jɛɲɔgɔn da la. Seereya la, seereya kumakan min b'a fɔ b'a ɲuman jurumu yafa, jurumu fitinin a n'a belebeleba. Badenw, nin kuma in bɛ fɔ de faamu kama, n'o tɛ fitinin tɛ jurumu na. O de la sɛbɛnfɛnw ko n'i ye jurumu kɛ, kana jurumu in dɔgɔya lajɛ ko nin fitinin, ko e k'a lajɛ i y'a kɛ masa min na, e k'o bonya hakɛ lajɛ. N'o kɛra, i t'i jɔ Ala kota la k'a fɔ nin tɛ nin bɛɛ bɔ, nin ma se nin bɛɛ ma, nin fitinin, o tɛ Ala kota la fiyewu, wa o ti kɛ Ala kota la fiyewu. Foyi tɛ yen Ala kota la min ka dɔgɔ, wa a bɛɛ bɛ se k'a kɛbaa ka diɲɛ tiɲɛ k'i don jahanama kɔnɔ. Ne ye misali d'aw ma o, hali miiri tɛ min na. I b'i ɲɛ minnu bɔ i den la, i b'a bɔ i filan na, i b'a bɔ maa wɛrɛ la bɔlɔn kɔnɔ, mɛ n'i ɲɛ minnu bɛ bɔ i fa la don min na, i ɲɛ minnu bɔ i ba la don min na, i b'a dɔn jaa ko ɲɛ minnu bɔ ti fɛn denni ye. Munna? I y'a kɛ min na o kama. O tuma na kota bi kɛ koba ye, sabu a kɛra Ala min na, o bonya bi fɛn bɛɛ sanfɛ. A y'a janto nin na, maa si tɛ se ka kɛ Ala jɔn ye k'a sɔrɔ i m'i yɛrɛ yɔrɔ janya Ala kotaw la. Nkalonfin, n'a fɔra maa o maa ma ko nin ye Ala jɔn ye, i b'a sɔrɔ Ala ti fɛn o fɛn fɛ, a ti surunya a la, kuma tɛ k'a kɛ. O de ye alajɔnya taamasere kelen ye. N'i bɛ waliju ɲini, i bɛ Ala ka maaba ɲini, i bɛ Ala teri ɲini, i bɛ Ala kanuɲɔgɔn ɲini, i bɛ Ala ka jɔn ɲini, kumakan tɛ, la la la, yecogo tɛ, nin bɛ n bolo tɛ, nin tɛ n bolo tɛ, nin bɛ nɔfɛ, nin tɛ nɔfɛ tɛ. A lajɛ Ala ka sariya b'a bolo cogo di? Est-ce que Ala ko min man d'a ye, a mabɔlen don o la wa? Ala ko min kɛ kɛ, est-ce que a bɛ kɛ k'o k'a ɲɛ kan wa? Nin taamasiyɛn de ye Ala jɔnw taamasere. Kuranɛ y'o de fɔ, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Ala ko ne Ala teriw, ne Ala ka waliju, ne Ala ka jɔn ɲumanw, mɔgɔw de don siran t'u kan, wa u ti hujuna abada. E nin ye tiɲɛ ye, waati koronnen don, mɔgɔw de don siran t'u kan, wa u tɛ hujunu diɲɛ na yan kɔni, hali lahara. Ala ko taamasere kelen, n'a bɛ fɛ k'o dɔn mɔgɔw la, min ka jan bɛɛ ye tɛ, min ka surun bɛɛ ye tɛ, min ka wari ka ca bɛɛ ta ye tɛ, min bi ta ka tɛmɛ bɛɛ kan o tɛ, siya tɛ, jamu tɛ, bɔyɔrɔ tɛ. Mɔgɔw de don minnu dalen don ne Ala la, wa u bɛ siran ɲɛ, n ko cogo min u b'a kɛ ten. O la maabaw bɛ ɲini tan de, hali n'a y'a sɔrɔ waati o fɛnɛ tura a kun kan. Pour i ka kɛ Ala ka maaba ye, f'i nɛn ka diya ni bɛɛ ta ye, f'i ka se kuma na ni bɛɛ ye, f'i ka se namara ni janfa la ni bɛɛ ye. N'o kɛra, o y'i kɛlen ye maaba ye. E yɛrɛ b'a dɔn k'i tɛ Ala ka maaba ye. Ɔ mɛ n'i ye mana biri Ala ka jɔnw ɲɛ na, mana bɛ se ka biri jɔnw ɲɛ na, wa o yɛrɛ ye waati de ye, a mɛn o mɛn o mana bɛ fara ka bɔ yen. Wa Ala min y'i da, o b'i dɔn, o b'i kalama diɲɛ kɔnɔ yan, i ye min ye a t'i fa n'a m'a jira. Wa lahara don, o ye gundow dankɛnɛmayali don ye, min ye min ye tigitigi, bɛɛ b'o dɔn, bɛɛ b'o ye, bɛɛ bɛ sɔrɔ ka t'i taayɔrɔ la. Ala k'an da ka ɲuman ye, Ala k'o k'an ye kira bonya kama, sɔnni Ala rasuli. E Ala, ne bɛ nin kuma in ɲɛsin denmisɛnnin karamɔgɔw ma, aw minnu bɛ kɛ ka wuli bi, a kana sɔn k'a fɔ a b'a yɛrɛ datugu ni politiki ye, k'a yɛrɛ datugu ni diɲɛ laban bonya ɲini kow ye, ko a bɛ Ala ka bonya ɲini ni o ye, ni diinɛ tɔgɔ ye, k'a sɔrɔ aw dusukun na Ala tɛ yen, kɛwale la fɛnɛ Ala tɛ yen. O b'a daminɛ de, o t'a laban. Walahi, namaratɔ, i sirannen don kuma bɛɛ. E min kɛlen don k'i yɛrɛ datugu ni kalo birifini ye, fo lahara i ja tɛ se ka jɔ, parce que sanga ni waati i b'a miiri ni bɔ kɛra ne kalama, ne n dɔnna, ni bɔ kɛra nin kalama, kuma na kuma bɛɛ i bɛ tugu-tugu ni bari-bari la. A kuma bɛɛ o de don, kuma bɛɛ i b'a essayer k'a datugu pour a kana dɔn. Ɔ i bɛ sa o cogo la, i dɔgɔyalen, wa foyi t'i ɲɛ ni lahara malo ni jahanama tɛ. A kana sɔn k'aw ka bonyaw sigi nkalon kan. Ala ko jalaji, a y'o de jɔ aw da tiɲɛ na. N'i ye ɲuman kelen kɛ mɔgɔw ɲɛna, i jija mɔgɔw ci yɔrɔ min, a k'a sɔrɔ i bɛ ɲuman 1000 kɛ yen i ni Ala cɛla la. Bilahi, ni Ala ye maa min bonya, hali ni danfɛn bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'u b'a dɔgɔya, Ala b'a bɛɛ ni minɛ, u tɛ se k'i dɔgɔya abada. Ala ka maa bonyanen wa o cogo don, ni Ala y'i dɔgɔya, hali ni danfɛn bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'u b'i bonya, walahi u b'u yɛrɛ nɛgɛ, u bɛɛ ni min minɛ k'i dɔgɔyalen to, i tɛ bonya abada. Karamɔgɔw, ce qui aw minnu bɛ denmisɛnninya la, n'a ye Ala ko in ne ta, A y'a jija a k'a sigi a tiɲɛ kan. Tiɲɛ ti ko la bi dɛ, a bɛɛ ye namara ni janfa ye, nkalon ni tugutugu ni baribari ye. Aw b'a kalama, aw b'a kalama. O mɛ aw kana sɔn ka fili fililenw nɔfɛ ko diɲɛ taacogo kɛra nin ye. N'i ma kɛ ten i ti bonya sɔrɔ, n'i ma kɛ ten i ti dɔn, n'i ma kɛ ten i ti fɛn sɔrɔ. Bilahi nkalonfin don. Innal izzata lillahi jami'a, bonya bɛɛ ye Ala de ta ye. Bilahi n'a y'i bonya, hali n'i bi kaburu kɔnɔ i bonyalen don, i tɛ se ka dɔgɔya abada. Wa n'a y'i dɔgɔya, hali n'a y'a sɔrɔ i bɛ maison blanche la, i b'i dɔgɔya, wa maa tɛ se k'i bonya. Wulibali don dɛ, Ala de bɛ maa bonya, Ala de bɛ maa dɔgɔya. Ya Rabbi, Ala m'an bonya na, Ala kana an dɔgɔya, Ala kana an yɛrɛ bila an dɔgɔyali ko la. Ala k'o k'an ye kira bonya kama. Sɔlɔ ala rasuli. N badenw, an bɛ segin ka seereya k'a fɔ an kuntigi a n'an ka nabi ɲuman, Ala ka jɔ don, Ala ka ciden don. An y'a ɲini Ala fɛ a ka kisi ni nɛɛma caya nin kiraba in kan, min ye kabakobaw tigi ye, Muhamadu min ɲɛnɛmaya waatiw yɛlɛma o yɛlɛma, a tɔgɔ bɛ kɔrɔta de, bincogo t'a la. An y'a ɲini Ala fɛ a ka kisi ni nɛɛma caya a kan, a n'a somɔgɔw, a n'a nɔfɛtugubaa ɲuman bɛɛ, kisi ni nɛɛma la min bɛ dun fo ka taa se an gɛnkɛ don ma, ka taa an jɔ setigi Ala ɲɛkɔrɔ. Ala ka jɔnw, a k'a dɔn Ala ka dɔnni ye kɔɲɔgɔnyali kɛ. I b'a fɔ kibaruw y'a lase cogo min na, fɛn min kɛra Ala bɛ nin bɛɛ dɔn, fɛn min bɛna kɛ Ala bɛ nin bɛɛ dɔn, min tɛmɛna kaban Ala b'o dɔn, wa min bɛ na fɛnɛ Ala ka dɔnni bɛ nin bɛɛ ye. Nin ye tiɲɛ ye. N badenw, min kɛra ka tɛmɛ Ala b'a dɔn, min bɛna kɛ Ala b'a dɔn, min tɛmɛna Ala b'o dɔn, wa min bɛna Ala b'o dɔn. Nin ye dakuruɲɛ kelen pe de ye. Mɛ n'an sɔnna ka miiri ka taasi, walahi an b'an te da Ala ye ni ŋaniya jɛlen ye ko Ala ne bɛɛ filɛ, wa n bɛɛ b'i bolo, wa i ko cogo min n b'a kɛ ten, n t'a bɔ a la. Sabu e de bɛ tɛmɛnenw dɔn, e de bɛ nataw dɔn, min bɛ sen na e de b'o dɔn. Ala min kɛra i b'o dɔn, min bɛna kɛ i b'o dɔn. O tuma na n bɛɛ filɛ, ne ka hɛrɛ bɛ min na, n bil'o sira kan. Tiɲɛ don. Ɛ jɔn ne b'a bɛɛ dɔn ni Ala tɛ de? O fɛn tɛ o. I ka dɔnni bonyana cogo o cogo, i bɛ yɔrɔ dɔ de ye, mɛ i tɛ yɔrɔ dɔ ye dɛ. Ne delila ka nin fɔ a ye masa Sulemani tile la, alayhi salam. Masala tungamangew nana n'a ye. Jinɛ masakɛ dɔ tun bɛ yen. Sulemana yɛrɛ ka fanga depuis a daminɛ na fo ka taa fanga in ban, Sulemana haminen don nin jinɛ in sɔrɔli la. Sebatigi kun don, jinɛ bɛɛ bɛ siran a ɲɛ. A ka dɔnni ka bon kojugu. Fɛn min bɛna dɔgɔkun kelen, a b'o ye, a b'o dɔn ka sɔrɔ o ma s'a ma. Misali la, n'e wulila dɔgɔkun kelen k'i bɛna a ka yɔrɔ la, a b'i ye, a b'i nakun ye, a b'a dɔn ka sɔrɔ i ma na. Jinɛ bɛɛ bɛ siran ɲɛ. Sulemana y'a ɲini dogo ni bange na, Ala m'a labila Sulemana ye. Don dɔ la, Sulemana ni jinɛw bɛ baro la, a k'u ma, aw de donna ne ni nin cɛ, n'o tɛ ni aw sɔnna ka ne dɛmɛ a kan, aw ye jinɛ ye, i b'a fɔ ale yɛrɛ ye jinɛ ye cogo min na, a tɛ se ka ne kɛ ɲɛ, a bɛ bila an ka mara kɔnɔ. U ko Sulemana ma, a ma ban, k'o de b'a la, an tɛ se min kɔrɔ. Sulemana ko a yɛrɛ k'aw miiri. U ye taa ni ka segin caman kɛ. U ko Sulemana ma, tiɲɛ don, anw ye plan kelen de sɔrɔ, fɛɛrɛ kelen sɔrɔ, n'an sera k'o kɛ, n'o y'a sɔrɔ an b'a minɛ, nka n'o m'a sɔrɔ Sulemana, anw tɛ cogoya dɔn a la. Sulemana k'o ye mun ye? U ko kɔ kelen bɛ, a bɛ k'o de la, a b'o de ji min, an ka taa di k'o la, k'o labɔ n'a kɔni m'o ye a ma b'o kalama n'a y'o min a bɛ sunɔgɔ n'an y'a sunɔgɔbaatɔ sɔrɔ an b'a siri ka n'a d'i ma madɔ a ye nin kuma in mɛn adamaden ka dɔnni bɛ dugu ma kojugu i y'a ye cogo o cogo ala de b'a bɛɛ ye wa ala de b'a bɛɛ dɔn o ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de ye ee o ye tiɲɛ ye dɛrɛ lahalayaw bɛ an da o la diɲɛ yɛrɛ yɛlɛmacogo bɛ an da o la k'a fɔ min b'a bɛɛ dɔn ala de don o de la dɔnni o dɔnni ko ala ka dɔnni de bi o bɛɛ sanfɛ wa ala ka dɔnni bi o bɛɛ kɔfɛ o ye tiɲɛ ye u nana nin kɛ ji la jinɛ in sɛgɛnnenba nana a y'i kɛ kɔji kan k'a min k'i ko a bɛ tila koli la waati min na a binna sunɔgɔ fɛ u nana a siri n'u ka jinɛ sirilaw ye k'a ɲu k'u bɛ taa n'a ye a ɲɛ yɛlɛ u jatigɛra nka cogoya t'a la sabu a minɛlen don a y'a yɛrɛ y'u bolo ka tila k'a ye ale ye kɔji de min o de kɛra sababu ye ka nin s'a ma a yɛlɛla a bɛ jinɛ minnu ko olu siranna mɔgɔ minɛlen ka kan ka dimi de i ka kan ka kasi de mɛ ka yɛlɛ aa u ko an tɛ nin laban dɔn nka anw tɛ se ka segin n'a ye sabu masakɛ y'an bila u nana n'a ye u sera lajɛlikɛla dɔw ma a y'olu ye min kɛ jamaba ton b'olu kan ko an n'an b'an kungo lajɛ a yɛlɛla kun fo yɛlɛ y'a a ja u bolo u tɛmɛna n'a ye u nana bila masakɛ yɔrɔ la n'o ye sulemana ye sulemana nana min kɛ n'a ɲɛ ni sulemana ɲɛ kɛra naani ye a yɛlɛla f'a jara aa sulemana ko nin ye kabako ye i minɛlen don ka na ne fɛ i b'a dɔn n'i ma sɔn n ta ma n b'i faga de e ka segin ka yɛlɛ a o tuma na ne tɛna fɛn wɛrɛ fɔ n b'i ɲininka nin yɛlɛ in kun na jinɛw ko sulemana ma tiɲɛ don a ye nin ɲɔgɔnna fila kɛ e ta in y'a sabanan ye n'i y'a ɲininka i ta in na n'a sera k'olu fana fɔ an ye o b'an yɛrɛ hakili lafiya ka kuma surunya a ko sulemana ma tiɲɛ don ala de b'a bɛɛ dɔn ala de ɲɛ b'a bɛɛ la wa ala de bɛ s'a bɛɛ la ne limaniyara ka da i ka ala la ko ale de b'a bɛɛ dɔn sabu sulemana ne ka dɔnni bonya dɔgɔkun kelen ko min bɛ na ne b'a dɔn n bɛ bɔ a kalama n b'a labɛn kɛ nka ne minɛbaga ninnu taara ji kɛ ne yɛrɛ minni ji la c'est-à-dire que sunɔgɔ fura kɛ ne minni ji la di ne ma bɔ a kalama n m'a ye wa n m'a dɔn fɛnɛ sulemana ne ka sigi ka n'o min fo ka ne bin sunɔgɔ fɛ kɔda la olu ka na ne sigi k'a sɔrɔ ne tɛ nin si kalama n ye minɛlen y'u bolo ne ɲɔgɔnna dɔnnibaaba min kɛ ko bonyana ka se fo nin hakɛ la bi dugukolo kan jinɛ bɛ yen min bɛ sulu ne ye nka ne tɛ sulu jinɛ ye k'a ye ne de minɛna tan sulemana n ye masaya sigi ala ma n ko ja ala de b'a bɛɛ dɔn o de ye n bila ka yɛlɛ n taara se lajɛlikɛlaw ma min sigilen don a bɛ kɛ ka mɔgɔw kungo lajɛ ale yɛrɛ sigiyɔrɔ la n'i y'a sen hali a tɛ nɔngɔnya kelen bɔ sanu bɛ yen hali a fu fɔ a fu t'o ban dun na kuma t'a yɛrɛ ma mɛ a bɛ kɛ ka fila fila ni dɔrɔmɛ dɔrɔmɛ minɛ mɔgɔw la k'a b'u kungo f'u ye ɔ n'a y'a sɔrɔ ale bɛ kungo ye k'a bɛ kungo dɔn a sigiyɔrɔ in n'a y'o sen dɔrɔn baara banna mɛ ale ɲɛ t'o la a t'o kalama ɔ minnu bɛ n'a fɛ yen kuma tɛ olu ma olu bɛɛ nisɔndiyalen don ko n'a y'a fɔ dɔrɔn ko wulibali don sulemana n y'o min ye n yɛlɛla o fana na n ko ala de b'a bɛɛ dɔn ɔ e yɛrɛ bɛ kɛ ka nege ne ne minɛli ye nin y'a san caman ye k'a sɔrɔ ne minɛli bɛ e ka ko banni taamasiyɛn de bila kɛnɛ kan ne ɲɛ ne ɲɛ kɛra naani ye dɔrɔn o ye sulemana ko nɔgɔyalen ye mɛ e yɛrɛ t'o dɔn a ko sulemana ala de b'a bɛɛ dɔn ala de bɛ s'a bɛɛ la ala de b'a bɛɛ kalama Ne ka yɛlɛ kun ye nin. O la n badenw, nin kuma in ye kumaba ye, waati tɛ nabɔ k'a walawala, nka mago bɛ min na dɔrɔn, i bɛɛ di Ala ma, ko Ala de b'a bɛɛ dɔn, Ala de bɛ s'a bɛɛ la, wa Ala de b'a bɛɛ kalama. Wa jɔn min ye Ala tɛgɛ sɔrɔ, walahi i wasara, sabu min bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ, ne n'o kɛra ɲɔgɔn fɛ, fɛn tɛ s'i la o. Wulibali tɛ. O la an b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an tɛgɛ to Ala bolo. Ya Rabbi, Ala k'an bɛɛ kɛ Ala sago ye. Ala k'o k'an ye kira ni jɔyɔrɔ in kama. Sɔla ala rasuli. N badenw, tuma min na ni Ala jɔra dali kan, ko Ala ye minɛko kelen de kɛ, n'o ye k'a bolo fa, aw b'a faamu cogo min na, bolo tɛ Ala la. Mɛ ni kuma bɛ kɛ bolotigiw fɛ, bolo tɔgɔ bɛ na yen anw ka faamu kan. Ala y'a bolo fa danfɛnw na k'a to adamaden ni jinɛw na, ko ninnu ye jahanamadenw ye, foyi t'a bali, u bɛ taa jahanama na. A tilala ka tako kelen wɛrɛ kɛ, a ko ninnu ye alijinɛdenw ye, siga t'a la, ninnu bɛ taa alijinɛ kɔnɔ. Tuma min n'a jɔra Mustapha dali kan, ko a y'a yɛrɛ nɔɔrɔ dɔ ta, a ɲɛda nɔɔrɔ dɔ ta, a minɛko kelen, k'a fɔ o ma ko kɛ Muhamadu ye. Ala y'o fɔ min kɛ, ko nɔɔrɔ in kɛra Muhamadu ye min ye farikolomafɛn bɛɛ kuntigi ye, setigi Ala ɲɛkɔrɔ walima a tɛgɛ kɔnɔ, i b'a fɔ lanpan walima futinɛ min nɔɔrɔlama don. Nin y'a sɔrɔ foyi ma da fɔlɔ danfɛnw na. O la ka nin yɔrɔ in walawala k'a fɔ Ala ye minɛko kelen kɛ, a ko ninnu ye jahanamadenw ye, foyi t'a bali, ninnu ye alijinɛdenw ye, siga t'a la. Kuma in bɛ Ala ka dɔnni de fɔ a ka jɔnw kan. E bɛna laban cogo di, i bɛna mun kɛ, i bɛna sɔn mun ma, i bɛna ban mun ma, Ala b'o dɔn depuis i ma na. Mɛ ani Ala de y'i diyagoya k'i bila a la, o tɛ kelen ye. Wulibali don. A ka ca la, bangebaa ɲuman b'a denw dɔn. N'a donna so kɔnɔ, a y'a ye minɛ dɔ jɛngɛnna walima fɛn dɔ kɛra, a b'a fɔ siga t'a la, nin ye karisa de nɔ ye. Wa n'a sɛgɛsɛgɛra fɛnɛ, i b'a sɔrɔ ale de nɔ ye. Mɛ est ce que a kɛra a ɲɛna wa? A y'a ye wa? A fɔra a ye wa? Mɛ a b'a dɔn ne denw na jɔnni ye jɔnni ye, jɔnni bɛ sɔn jumɛn ma, a b'o dɔn. Ɔ mɛ ani ale de y'a bila a la, est ce que o ye kelen ye? O ye misali fitinin ye den ni bangebaa cɛ. Ɛ kuma bɛ Ala ni a ka danfɛnw cɛla la ma wa? O la Ala tɛ a latigɛ anw kan ko e bɛ taa jahanama na, Ala ka sanu o ma. Ala t'a latigɛ i ka yɛrɛ k'i bɛ taa alijinɛ na, i ka baara de b'i don. Kuranɛ bɛɛ kɔnɔ, jahanamadenw fɔra yɔrɔ o yɔrɔ, u ka baara o de y'u k'a ye. Alijinɛdenw fɔra yɔrɔ o yɔrɔ, u ka baara o de b'u don alijinɛ na. O la Ala tɛ kuma k'a yɛrɛ sɔsɔ. Kumakan fɛn o fɛn mana ye hadisa la, dɔnnibaa ka kuma na, n'o ye kuranɛ nasu jɛlen sɔsɔ, o kuma in o bɛ sɛgɛsɛgɛ. A fɔra cogo min, i b'a sɔrɔ kɔrɔ wɛrɛ b'a la min ni fɔcogo in tɛ kelen ye, walima nkalon don min dara kira la, mɛ a m'a fɔ. Kira ka kuma ni kuranɛ tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ. Wa dɔnnibaa sɛbɛn si tɛ yen min ka kuma bɛ kira ta sɔsɔ walima ka kuranɛ sɔsɔ. Kuma o kuma ye kuranɛ sɔsɔ, o ye nkalon de ye, walima kɔrɔ wɛrɛ b'a la min ni fɔcogo tɛ kelen ye. K'a fɔ Ala bɛ dɔw da jahanamadenya kama, u ka foyi tɛ se k'u balo o la. A bɛ dɔw da alijinɛdenya kama, u ka foyi t'u balo o la. Kuranɛ y'o kɛ nkalonfin ye aya caman na. I bɛ jɔ nin yɔrɔ in kan mun na? I ka alijinɛdenya b'i ka baara de bolo, i ma d'a kama. Wa Ala t'i ba la a la fɛnɛ, n'i y'a baara kɛ a bɛ d'i ma, n'i m'a baara kɛ i t'a sɔrɔ. Wa jahanamadenya yɛrɛ, i ka baara de b'i s'a ma. N'i y'a baara kɛ i bɛ taa kɔnɔ, n'i m'a baara kɛ i tɛ taa kɔnɔ. Ala ti maa si tɔɲɔ k'i don jahanama kɔnɔ, hali n'i ma kalan. ko dɔ bɛɛ la. Ala ko wa ma rabbuka bizulamin lil abid. Muhamadu i ma mɛn k'a ka jɔnw tɔɲɔbaga ye. Ni Ala y'e da ko jahanamaden ye, i se t'a la ka kiraw ci olu ka n'a fɔ nin dabila nin kɛ, e dun dalen don a kama kaba, i se t'a la. Ka nabi ɲumanw bila ka na, ka dɔnnibaaw bila kiraw nɔ kan, olu ka wajulikanw ser'e ma, i se t'a la parce que i dara a kama. E k'o baara kɛ ka sa o kan, Ala ka tila k'e juge tuguni mun na i ye nin kɛ. Ale dun de y'i diyagoya a la, sabu a y'a latigɛ k'i bɛ k'a ye, ka tila k'i don jahanama na. Ɔ n'o ye tɔɲɔni ye wala o tɛ tɔɲɔni ye, aw yɛrɛ k'o lajɛ. Hali ni Ala y'i da ten k'i bila jahanama kɔnɔ, o bɛ faamu, ale de ta y'i ye, ale de sago b'i la, mɛ k'i juge mun na i y'a kɛ, o b'a jira se dɔ b'i ye. N'o tɛ n'a y'a sɔrɔ latigɛ de don, jugement t'o la o. N y'aw kanu ni jahanama ye dɔrɔn, aw ka taa. Jɔnni bɛ se k'a fɔ ko mun na? A ma dɔw ka fara ye wa? A ma danfɛn dɔw ka ɲinɛ ye wa? Dɔw ma kɛ surandɛrɛ ye wa? Dɔw ma kɛ ɲɛbɛrɛ ye wa? Danfɛn dɔw ti mɛnɛmɛnɛ ye wa? Mɛ a m'e ne k'o ye o. A y'a ja ka minnu kɛ min ye, a y'o k'o ye. A ti jalaki o la, sabu o cogoya b'ale yɛrɛ de bolo, a ka d'a ye cogo min a b'a kɛ ten. Mɛ jugement de bɛ yen lahara. I ye nin kɛ ka da mun kan? A mɛ f'i ye ka n'a kɛ wa? Mun na i ma nin kɛ? A mɛ f'i ye k'a kɛ wa? O b'a jira se dɔ bɛ e ye a kɛli n'a kɛbaliya la, o ti Ala nɔ ye abada. I yɛrɛ k'i hakili miiri k'a lajɛ. O mana k'a fɔ nin dara jahanama kama, nkalon don. Nin dara alijinɛ kama, nkalon don. I ka baara de b'i don jahanama na, i ka baara de b'i don alijinɛ na. Kuranɛ y'o fɔ k'o ban. O kumana nin kumakan in bɛ segin Ala ka dɔnni de ma. Depuis anw ma surunya ka da, an bɛna min kɛ, an bɛna sɔn min ma, an bɛna ban min ma, Ala b'o dɔn. O kumana e ye jɔnni ye, i bɛna mun kɛ, i bɛna ban mun ma, Ala b'o dɔn. O la i ka jahanamadenya n'i ka alijinɛdenya, Ala b'o dɔn. Mɛ ani Ala de y'i kɛ jahanamaden ye walima alijinɛden ye, kuma fila don min ti kelen. Ko Ala y'a yɛrɛ nɔɔrɔ dɔ ta k'o dilan k'o kɛ Muhamadu ye, o fana kuma ka ca. Sallallahu alaihi wa sallam. Muhamadu dama t'o ye o. N'a ka di ye, anw bɛɛ ye Ala nɔɔrɔ de ye. Mɛ n'a fɔra nɔɔrɔ, ne ye Ala kɛ anw ɲɔgɔnna ye, i b'a cɛ. Parce que n'a y'a sɔrɔ ne de don, n'a fɔra ne ye nɔɔrɔ dɔ ta k'a kɛ fɛn dɔ ye, a fɔ ko ne ye fɛn dɔ tigɛ ka bɔ n yɛrɛ la. Mɛ Ala t'o ye o. E ɲɛ bɛ mun de la min tɛ Ala ta ye? E ɲɛ bɛ mun de la min tɛ Ala ta ye? Fɛn bɛɛ ye Ala de ta ye. O kumana n'a fɔra Ala ka nɔɔrɔ, e bɛ tila k'o dɛmɛya ka na anw ta ma, o ti yeelen ye, o ti foyi ye anw ka dɔnni bɛ boli min kan. Ala yɛrɛ de b'o gundo dɔn. Nka a bɛ fɔ e ye fɔcogo la, i bɛ se ka min dɔn k'a faamu. Ko Ala ye tigɛli k'a yɛrɛ ɲɛda nɔɔrɔ dɔ la. Ɲɛda kɔrɔ de ye yɔrɔ min ka bon bolo, n bɛ yɔrɔ min fɛ n'a ka gɛlɛn ma. O kɔrɔ kɛcogo la ɲuman, cɛ ɲuman min ka bon Ala bolo kɛcogo bɛɛ ye, a ye Muhamadu ta o ta yɔrɔ de la, a nɔɔrɔ ka sɔrɔ k'a kɛ Muhamadu ye. Kuma in bamanankan bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ni nin don. Tɔɔrɔ ma faamuya. Kira bɔra Ala la, o ti nkalon ye. E bɔra Ala la, ne bɔra ala la, wa bɛɛ bɔra ala la. Wulibali to an ma bɔ a la ko Ala yɔrɔ dɔ tigɛra ka kɛ anw ye, mɛ anw bɔra Ala ka se de la, a n'a ka dɔnni, a n'a ka latigɛ, anw bɔra o de kɔnɔ. A bɛ fɔ sisan, a jɔlen ye Adama dali kan ko a ye bɔgɔ tigɛ k'a fɔ k'o kɛ Adama ye, o kɛra Adama ye. A bɔra Ala ka se de kɔnɔ. Bɔgɔ in yɛlɛmana ka kɛ Adama ye, mɛ o kɛra ni Ala ka se de ye. O tuma na o bɛ segin Ala de ma. Wala kundala surunyala, fɛn bɛ bɔ Ala la, Ala yɛrɛ bɛ bɔ fɛn na. O kuma in ye tiɲɛ ye, nin kuma in t'o nkalontigiya, wa nin t'o sɔsɔ, wa nin t'o yɛlɛma yɛrɛ. Nka a bɛ fɔ hakilima de ye n'a walawalali ye, wa i b'a faamu. Ala nana an fa Adama da Muhamadu dalen kɔfɛ. Ko Muhamadu nɔɔrɔ fɔlɔ de dara danfɛnw na, a sɔrɔla ka nɔɔrɔ in tila naani ye. N badenw, nɔɔrɔ tila fɔlɔ, ko Ala ye latigɛ sɛbɛnni wala de da o la, n'o ye lahul mafuzu ye. A dilanna ka bɔ kira nɔrɔ la. Nɔrɔ tilayɔrɔ filanan, ko Ala ye latigɛ sɛbɛnni n'a da ka bɔ o la. O tuma na latigɛ wala ani latigɛ sɛbɛnni na, Ala ye olu da ka bɔ nɔrɔ tilayɔrɔ fɔlɔ la. Ala sɔrɔla ka latigɛ sɛbɛnni biki yamaru sɛbɛnni kɛ sa k'a minɛ bi la fo ka taa diɲɛ wuli, min bɛna kɛ a bɛɛ sɛbɛn. Biki wulila ka na kalimu ma ni Ala ka yamaru ye, fɛn o fɛn bɛna kɛ a y'a bɛɛ sɛbɛn. Ɔ nin fana ye kumaba ye, parce que ne ni dɔnbali bilala k'a fɔ, a b'a fɔ de ee kow bannen don, fɛn o fɛn bɛna kɛ, fɛn o fɛn ye latigɛ ye, fɛn o fɛn bɛna kɛ, a bɛɛ sɛbɛnnen don, a bɛɛ bannen don. D'accord, a bɛɛ sɛbɛnnen don, a bɛɛ bannen don, mais n'i m'a walawala, a bɛ kɛ i b'a fɔ anw t'an yɛrɛ bolo, min sɛbɛnnen don an bɛ n'o de kɛ. O tɛ. Kow bɛna kɛ cogo min na, Ala b'o dɔn, Ala b'o faamu, wa Ala b'o kɛcogo bɛɛ dɔn. A ye bigi yamaru k'o de sigi. N'o tɛ kuranɛ yɛrɛ ko ne Ala bɛ fɛn sɛbɛn latigɛ la min ma na n ja, n bɛ fɛn jɔsi min ma na n ja. Nin kuma in ka dun kosɛbɛ, ni Ala ye si d'an ma an bɛna a walawala. N'o tɛ hali an bɛ min jate latigɛ yɛrɛ ye, o yɛrɛ bɛ yɛlɛma. Ala b'a latigɛ k'a b'a kɛ tan, tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a latigɛra de k'e bɛ kɛ fantan ye f'i ka sa, i ti fɛn sɔrɔ. Mɛ n'i ka cɛsiri ye, i ka Ala wele, i ka ɲumanya ye, Ala b'a fɔ n y'o kɔrɔlen jɔsi, a ye kura sɛbɛn, a b'a sɔrɔ. Kuranɛ de y'a fɔ dɛ. Ala b'a latigɛ ko e tɛ nin sɔrɔ f'i ka sa, mɛ n'i ka Ala wele n'i ka cɛsiri ye, Ala b'a jɔsi. A kun latigɛra ko a t'a sɔrɔ, mɛ a kɛ nin kama n b'a d'a ma. Kɔrɔlen bɔra yen, kura bilala a nɔ na. Ɔ nin bɛɛ bɛ segin mun ma? An ka baaraw. O la hali diɲɛ hɛrɛ k'an kisi a tɔɔrɔ ma, anw ka cɛsiri n'an ka jija, o de b'a bɛɛ se an ma. Kuranɛ yɛrɛ y'o sabati. Ee nin ye jɔyɔrɔba ye. N'an ye nin faamu, i t'i bolo da i sen kan, i t'i sigi k'i bolo don i da kɔrɔ ko nin ye ne dakan ye sa o, ɛ ne kɔni ti kɛ tan bilen sa o, ne kɔni tɛ nin sɔrɔ bilen sa, ne kɔni ti kɛ tan. La la la, kan'i jigi tigɛ, i cɛsiri, i jija, Ala wele, ɲumanw caya, Ala sago b'a yɛrɛ la. N'a y'a sɔrɔ nin kun tɛ, a bɛ fɔ Ala yɛrɛ bɛ mara wɛrɛ de kɔnɔ, sabu n'a sɛbɛnna cogo min a tɛ se ka bɔ ten. La la la, Ala sago b'a yɛrɛ la. A ka décision tatɔ, conseil des ministres t'a la, gouvernement ti ɲininka, a ti sara maa wɛrɛ la k'a fɔ n bɛ fɛ ka nin kɛ, walima ne ye nin kɛ, mun b'a la, mun b'a kɔfɛ la. Min mana diya a b'o kɛ, min mana diya a b'o bali, sabu faalun lima yurid, min mana diya a b'o de kɛ. Nin kumaba ye. O la n badenw, kuma in bɛ min di anw ma, ka n'i bolo da i sen kan, kana salaya, i cɛsiri, i jija, i lamaga, da la ko fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ, wa tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a bɛɛ bɛ se ka kɛ. Nazara y'an dan ne nin de ye, olu ma diɲɛ to a yɛrɛ ma ka taa ten, u wulila k'u cɛsiri, f'an k'a yɛlɛma, f'an k'a minɛ, f'an k'a mara, f'an k'a k'an sago ye. Wa bi Ala sɔnna a kɛra u sago ye. I kɛra maa sugu o sugu ye, i b'a ta u ka dabada ma. Tiɲɛ don, anw ye silamɛw ye, nka a lajɛ kɛ an ka mun de bɛ yen min t'u ta ye? O fɛn bɛ yen, o fɛn bɛ yen. Mun de bɛ anw bolo min t'u ta ye? A bɛɛ. Wa tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, u sago banna fo ni Ala donna an n'u cɛ min na, n'o tɛ n'u ko min an b'a kɛ ten. Sabu an bɛ baara kɛ n'olu de ka dɔnni ye, an bɛ baara kɛ n'olu de ka fanga ye, olu ka kɛlen ye, anw b'o de kɔnɔ. Ɔ Ala ma olu da k'u y'an da dɛ, la olu ye fɛn dɔ de faamu ka cɛsiri min ɲɔgɔnna ma ye anw na, o de la bi an b'u bolo. O la n badenw, a ye nin jɔyɔrɔ in faamu. Cɛ ni muso, denmisɛn ni maakɔrɔba, ka n'i bolo da i sen kan k'i jigi tigɛ i yɛrɛ la, ne tɛ se ka kɛ tan, ne tɛna nin sɔrɔ, la la la, ɲinifɛn min b'i bolo hɛrɛ la, i cɛsiri k'i bɛɛ di a kama. Bilahi, maa bi fɛn dɔ bɔ siɲɛ 1000 i t'a sɔrɔ, mɛ 1001 na i b'a jigi k'a k'i sago ye. O bɛ kɛ o. I tɛgɛ kuru cɛ ŋanaw tɔgɔ kan, minnu y'u ka laɲiniw sɔrɔ, a dɔw ye san 50 ni kɔ kɛ, u bɛ ko kelen nɔfɛ, u m'a sɔrɔ, mɛ kɔfɛ u y'a sɔrɔ. Dɔw ye degun bɛɛ kɛ, mɛ kɔfɛ u ka laɲini ye min ye, u y'a sɔrɔ. Diɲɛ kɔnɔ cɛ ŋanaw, muso minnu sera ka bulon gérer ni diɲɛ y'u kofɔ, a min wulila don kelen k'a sago sɔrɔ, o man ca dɛ. Mɛ u ye tɔɔrɔw ni degunw de kun, ka kɔlɔbɛ kɔlɔbɛw ni maɲumakow kɛ, ka ɲɛnibilenw kun u ka laɲini nɔfɛ f'u tɛgɛ dara a kan. O la n badenw, kan'i jigi tigɛ ko ne tɛ se ka kɛ nin ye, kan'i jigi tigɛ ko ne tɛ nin sɔrɔ, kan'i jigi tigɛ ko nin ti ɲɛ ne bolo la. I cɛsiri, i jija, kana décourager, kana salaya. Hali n'a y'a sɔrɔ latigɛ de y'i bali a la, n'i cɛsirila, o latigɛ bɛ se ka yɛlɛma k'a k'i sago ye. Yɔrɔ latigɛ yɛrɛ bɛ yɛlɛma yɔrɔ min na, mun de bɛ yen bilen k'o tɛ se ka yɛlɛma? O foyi tɛ yen. Nin kuma in, a bɛ ne nisɔndiya k'a fɔ silamɛ denmisɛnninw ye, nin bɛ ne nisɔndiya k'a fɔ aw ye, aw minnu ye dusu ta k'a bɛ silamɛya dɛmɛ. Se foyi t'i ye, foyi t'i bolo, i ka ɲinifɛn foyi ma sɔrɔ, mɛ kan'i jigi tigɛ, i cɛsiri, i jija, baara kɛ, sɛbɛ kɛ, kana décourager, kana salaya. Walahi, n'i cɛsirila, a se bɛ Ala ye, min mun tɛna kɛ, Ala b'a latigɛ, a bɛ kɛ. Wulibali don dɛ. Diɲɛ bɛɛ yɛlɛma kɛra ni cɛsiriw de ye, jijaw, sɛbɛyaw. N'i ye ni to a yɛrɛ bolo, i mago sa. Ne cogoya ye nin ye, ne tɛ se ka bɔ tan, ne tɛ se ka kɛ tan, ne tɛna se nin na. Jugu senna foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ min b'o bɔ. Ni cɛ y'i jigi tigɛ a yɛrɛ la kaban, muso y'i jigi tigɛ a yɛrɛ la kaban, i ta tiɲɛna, wolokun foyi ma ye e la. Bilahi, la la la, a tiɲɛn'i bolo cogo o cogo, a gɛlɛyara cogo o cogo, kan'i jigi tigɛ, a bɛ se ka ɲɛ, wa a bɛ se ka tɛmɛ hali e hakili bɛ min na tan. Nin ye tiɲɛ ye. Ne ni dusu ye, ne ni yɛrɛ di ye, ne ni ko ɲɛɲini ye. Bilahi, tubabu filɛ o seyitigiya de la. Nin recherche ninnu bɛ daminɛ don min na, minnu ye satellite bila sanfɛ ka telefɔniw kuma, ka telew mɛnɛ, ka kuranw mɛnɛ, a dɔw la a cɛsirilama de don a don mɔgɔw bolo. Aw yɛrɛ b'a image kɔrɔw ye. Avion bɛ dilan don min, kamanw bɛɛ donna mɔgɔ la k'i pan n'a ye k'a lajɛ ni mɔgɔ bɛ se ka pan. Su caman bɔra o la, fɛn caman farala ɲɔgɔn kan ko nin bɛ se ka pan, o dilanbaw sara, mɛ a ma dabila dɛ. Bi ko ne y'a tiɲɛ filɛ anw bolo, nin pankurun dilanna mɔgɔ 100 yirika, mɔgɔ baw yɛrɛ bɛ don a dɔw kɔnɔ, a bɛ pan n'u ye sekonin kelen, u bɛ boli min kɛ, a dɔw o dansagolen don. Foyi m'a kɛ ni cɛsiri tɛ, foyi m'a kɛ ni koɲɛɲini tɛ, foyi m'a kɛ ni jija tɛ, foyi m'a kɛ fo nin ka kɛ. N tɛ segin n kɔ, n t'a dabila fo n k'a kɛ tan. Wa n'i cɛsirila, Ala b'i dɛmɛ dɛ. Kuranɛ yɛrɛ de y'a fɔ: ni Ala bɛ muminw dɛmɛ, wa n bɛ ɲumankɛlaw dɛmɛ. O la, Ala ka cɛsiri di ne ni aw ma. Ala kana an salaya abada, Ala kana an segin an kɔ. Ala k'o k'an ye kira bonya kama, sɔlɔ ala rasuli. A ye nin yɔrɔ in minɛ bi, nin de b'anw ka silamɛya jɛ. Bilahi, n y'o de fɔ a ye, n'i ko silamɛya, i b'i bolo si mun ma ko nin ye silamɛya ye? O fɛn bɛ yan. Silamɛya ye anw silamɛw de ye, anw de ye silamɛya ye. Silamɛya bɛ ye ni anw de ye, wa a bɛ dɔn ni anw de ye, a bɛ bonya ni anw de ye. wa a bɛ kɔrɔta ni anw de ye. Mɛ ni silamɛ bɛɛ kɛra sini n b'a kɛ cogo di? I bolo dalen don i sen kan, i jigi tigɛlen don i yɛrɛ la, i hinɛni donnen don i yɛrɛ la, karamɔgɔw yɛrɛ y'a tɔ fara a kan. A ye delili de kɛ, n'aw ɲɛ ganna a ye taa se karisa ma, a ye carte de soutien dilan. K'aw to o la, aw bɛ se ka na ni yɛlɛma ye. K'aw to o la, jɔnni b'a to aw ta la? K'aw to o la, aw bɛ se ka tiɲɛ fɔ wa? K'aw to o la, aw bɛ se ka tiɲɛ kɛ wa? K'aw to o la, jɔnni bɛ aw bonya? Maa si. Mɛ ɲɛ tɛ donni ta, a bɛ giriman dɔn dɛ. Wulibali tɛ. N'aw cɛsirila ka jija, bilahi lali lazim, a bɛ to aw ta la, wa a bɛ k'aw ta ye, wa n'aw ko min a bɛ kɛ ten. Wulibali don, cɛsiri de b'o se mɔgɔ ma, baara de b'o se mɔgɔ ma, jija de b'o se mɔgɔ ma. Mɛ n'i y'i hinɛ don i yɛrɛ la ka kɛ delilikɛla ye, ka kɛ dɛmɛ ɲinina ye, i b'i kolonkolon bɛɛ ye, e yɛrɛ bolo Ala ye mɔgɔw da, mɔgɔw de ye e da, f'e ka taa lahara, Ala yɛrɛ t'i fɛ. Bilahi, o de la kira k'o kisi nama banna, bolo min bɛ sanfɛ o de hɛrɛ ka bon min bɛ duguma ye. I mana kɛ maa o maa ye, e t'a di dɛ, a bɛ di e ma de. Ko e bɛ duguma de f'i ka sa sen tonton, wa Ala yɛrɛ t'i fɛ koyi. Ala fara n ka ba kɔ, diɲɛ na yan i bɛ kɔfɛ wa fo lahara jahanama. Silamɛ denmisɛnninw, a ye nin faamu. Karamɔgɔw, a ye nin faamu. An balakaw, cɛlakaw, silamɛw, a ye nin faamu. A kana aw jigi tigɛ aw yɛrɛ la, a y'aw cɛsiri a ka baara kɛ, aw ka laɲini a y'a bila kɛnɛ kan, a k'aw cɛsiri. Walahi, ni Ala sɔnna, laɲini bɛ sɔn. Kan'i jigi tigɛ i yɛrɛ la ko ne tɛ wari sɔrɔ bilen, kan'i jigi tigɛ i yɛrɛ la ko ne tɛ se ka kalan bilen, kan'i jigi tigɛ i yɛrɛ la ko ne tɛ se ka fanga sɔrɔ bilen, kan'i jigi tigɛ i yɛrɛ la ko ne tɛ se ka kɛ tan bilen. La, i cɛsiri, i jija, i bɛɛ di. Walahi, i bɛ nɔ dɔ bɔ, hali n'a bɛɛ ma k'i sago ye, dɔ bɛ k'i sago ye. Cɛsiri bɛ nɔ bila. Arabundalen y'o de fɔ, man jada wajada. Ni maa min y'i cɛsiri, i b'i ka laɲini sɔrɔ. Ne bɛ kuma surunya waati kɔrɔw kama. I yera fɛn o fɛn na, i yera ko o ko la, kana ni nafigiya lajɛ, kana ni namara lajɛ, i tilen, i cɛsiri a k'a tiɲɛ kan, i ka ɲinifɛn bila kɛnɛ kan, i k'i ɲɛsin, bilahi i b'a sɔrɔ. Mɛ ne yɛrɛ jigi tigɛlen don i yɛrɛ la, jɔn de ka dɛmɛ bɛ nafa ɲɛ e ye? Hali ni diɲɛ bɛɛ jɛra k'i digi kɛ yɛlɛ, e yɛrɛ bolo n tɛ se ka yɛlɛ, e yɛrɛ bolo ne tɛ sanfɛla sɔrɔ. U kana da i digili ma dɛ, hali n'u nana juru don i la k'i sama, e yɛrɛ ŋaniya bɛ juru in tigɛ k'i bɔ k'i bin. Awɔ, i bɛ sɔn i yɛrɛ de ye fɔlɔ, o de kɔfɛ mɔgɔw bɛ sɔn i ye. I b'i da i yɛrɛ de la fɔlɔ, o de kɔfɛ mɔgɔw bɛ da i la. I b'a kɛ de, o de kɔfɛ i b'a ye. Mɛ fo ne k'a ye fɔlɔ, o kɔfɛ n bɛ sɔrɔ k'a kɛ. Sɛnɛkɛla k'a fɔ n bɛ taa ɲɔ kan ka na n'a kisɛ ye so, o kɔfɛ n bɛ sɔrɔ ka taa danni kɛ. O ye sɛnɛkɛla sugu jumɛn ye? I bɛ taa foro siɲɛ de k'a firi k'a ɲɛ, ka danni kɛ, ka kɔrɔsiyɛnni kɛ, ka kɔlɔsili kɛ, o de kɔfɛ i bɛ taa kanni kɛ. Baara de kɔfɛ i bɛ jaabi sɔrɔ. Mɛ n ka jaabi ye fɔlɔ, o kɔfɛ n bɛ baara kɛ. E ye jɔnni ye? O la silamɛw bɛ fɛ a ka nin faamu. Silamɛ denmisɛnninw, a ye nin faamu a ka kunun. Cɛ mana diɲɛ kɔnɔ ten, i man ka taa ten. I nana baara de kama, wa i kan ka baara de kɛ. I bɛ min nafa sɔrɔ, diɲɛ b'a nafa sɔrɔ, i salen kɔ a bɛ lakale. Bilahi, silamɛ bɛɛ kan ka kɛ ten. Mɛ i nana ten, i taara ten, wolokun ma y'i la, sakun yɛrɛ ma y'i la, i ye mɔgɔw tɔɔrɔ, wa lahara i bɛ taa jahanama kɔnɔ. Wulibali tɛ. O de la kodɔnnaw bɛ fɛn dɔ fɔ yan, tiɲɛ don dɛ, ko Ko ni den cɛmannin ye san 18 sɔrɔ ka ban k'i ka juru t'i fa n'i ba la bilen, olu ta banna. Juru bɛ e de la sa, e de kan k'a sara. Mɛ e man k'i bolo ja foyi ye bilen k'o ka d'i ma, e de kan k'a di sa. E nin ye tiɲɛ ye. Cɛ y'a dusu de ye, n'o t'i la wolokun bɛ y'i la o. Bilahi, muso yɛrɛ ye dusu de ye. O de la i bɛ se ka dilanni kɛ, i bɛ ɲɛli kɛ. O de la i nana min kama i bɛ se k'a kɛ. Dusu ti maa min na, wolokun foyi ma y'i la. Nin kuma ninnu ka girin dɛ, mɛ a y'a faamu, a ye segin k'a faamu. An mago bɛ kɛlɛbolo de la, se ti kɛ min na. An mago bɛ kɛlɛbolo de la min ka laɲini bi sɔrɔ. Wa bilahi, Mustafa sallallahu alaihi wa sallama, université min kun b'a bolo n'o y'a ka misiri ye, a ye cɛw ni musow former ne ni kalan in de ye. O de y'a to u ye diɲɛ bɛɛ minɛ. Ne delila k'a fɔ a ye, Romɛw ka masakɛ, ale de tun bɛ diɲɛ bɛɛ kunna a ka waati la. A dabali banna silamɛw la. N'u ni maa o maa ye ɲɔgɔn sɔrɔ, a bɛ to silamɛw ta la. A y'a ka sɔrɔdasi dɔw labɛn k'u ka taa Madinɛ. Nin y'a sɔrɔ Umaru de bɛ silamɛw ka ɲɛmaaya la. K'u ka taa lajɛ labɛn jumɛn yɛrɛ de bɛ mɔgɔ ninnu bolo, n'o de kama u selen don diɲɛ bɛɛ la. N badenw, a bɛna waati min na, a dabali banna a bolo. Garidi min bɛ Umaru nɔfɛ, o ye maa ba yirikaw ye. A ka palais ɲɔgɔn tɛ yen. A nana Seyidina Umaru dalen sɔrɔ kare de kɔnɔ, a bɛ sunɔgɔ la. Kare kɔnɔ, a bɛ sunɔgɔ la. A ye ɲininkali kɛ ko ale nana kalifa ɲini. Min bilala ɲɛ, o nana Umaru dalen yira a la ko a filɛ sunɔgɔ la. A dabali banna, a ko tiɲɛ tɛ, ko ne mago bɛ Faruku yɛrɛ de la. Ko wa ale de filɛ nin ye. Kuma cayalen, Umaru wulila k'i ɲɛ kɔrɔta k'a lajɛ. A ko tiɲɛ don, ne de don. Aa, ko ne dabali banna. Diɲɛ kɔnɔ bi, aw tɔgɔ min bɛ yen, diɲɛ bɛɛ sirannen don aw ɲɛ, wa aw bɛ se bɛɛ la. Ka tila k'i ye tan, mun kama? A ko ala danaya ani laadiriya, o de ye ne si kare kɔnɔ walima ka n sunɔgɔ kare kɔnɔ tan. Sabu ne bɛ minnu kunna, mɔgɔw de don minnu dalen don ala la, laadiriw don. Min man kan ka kɛ, u t'o kɛ, wa min kan ka kɛ, u ti ban o kɛli ma. O de ye hakililatigɛ di ne ma. Mɛ lahalaya bɛɛ la, n sirannen tɛ, n jatigɛlen tɛ, sabu anw ye laadiriw ye. Wa ala dana in ne y'anw se diɲɛ bɛɛ la, sabu anw y'an bɛɛ di ala ma. Ni ala ko min, an diɲɛ bɛɛ n'a bɛɛ ye, wa ala ko a tɛ min fɛ, anw b'a n'o bɛɛ la. O fanga in, o de ye anw se bɛɛ la, sabu anw sera an ni na. An ka kan ni min ye, foyi t'an bali, an b'a kɛ. An man kan ni min ye, foyi t'an bila a la, an tɛ sɔn a ma. N badenw, ni dusukunw de sara ka bɔ silamɛya mandenw na, o de kama se kɛra an na, o de kama an ka fanga binna, o de kama don o don an bɛ kɛ ka jigin, wulili t'a la. N'o tɛ wari tɛ o. Bilahi, miliyari bɛ dɔ bolo, mɛ a b'a minɛ fantan kule kule tanti min bolo, a b'a minɛ o ka daba d'a ma. A b'a dɔn foyi tɛ nin bolo, mɛ ne ma k'a ta yen, n bɛ mɔ. Walahi, e nin ye tiɲɛ ye. Silamɛya sera tan de ni dusukunnasiri ɲuman ye. Seyidina Ali, o delila k'a fɛnɛ ɲininka, mun de la aw bɛ se bɛɛ la, mun de la kɛlɛ tɛ se ka se aw la? Seyidina Ali ko ɲininkalikɛlaw ma, a ko fila t'o ye o. Aw kafiriw bɛna kɛlɛ la de ko aw bɛ se, a bɛna nafolo sɔrɔ ka sigi, mɛ anw silamɛw bɛna de ko an bɛna sa ala kama ka taa arijinɛ kɔnɔ. N bɛ sa ni n bɛ kisi, n'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ, n bɛ sa, a bɛ t'o ta la. E nin ye tiɲɛ ye. Mɛ nafigi, don o don i bɛ jigin de fo lahara, i t'i kɔrɔta abada. Mɛ n'i dusukun sɔnna k'i tilen k'i bɛɛ di, o ka gɛlɛn, o ka kunna, o ka jugu, walahi, nka a bɛ laban o de la. Ɛl akibatu lil muttaqin. Ko laban ye Ala ɲɛsiranyabaw de ta ye. Ala ka ne ni aw k'o ye. O la n badenw, ne bɛ kuma fara ɲɔgɔn kan waati koro kama. Kira nɔɔrɔ tilala, tilayɔrɔ fɔlɔ lahu ani kalamu dar'o la, n'o ye latigɛ sɛbɛnni biki ye, a n'a bɛ sɛbɛn wala min kan. Tilayɔrɔ filanan, arisi ni kurusi dara ka bɔ o la, ko Ala kira tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ lawurusi sanfɛ, la ilaha illallah, o sɛbɛnnen don ka segin k'a fara a kan, la aghfir li kailiha hatta maha ya Muhammad tusqa, f'e Muhammadu tɔgɔ ka fara a kan, n'o tɛ la ilaha illallah dama ti maa don alijinɛ na. O tɛ n y'a fɔ i ma o tɛ n k'i fɛ, o ye tiɲɛ ye. N'i ko la ilaha illallah, i b'a fara a kan Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. O de b'an ka silamɛ ye, wa o de b'an ka Ala sago ye, parce que Ala y'a donda ye ale ten. Sɔgɔma i ka jɛ n'o ye, n'i ban'o ma i kunna bi koya, wa lahara bi jeni. O la Ala y'a donda, o ka nali san kunbɛn, o nisɔndiya kan ka kɛ dɛ, o Ala barikada kan ka kɛ. O de la musokɔrɔba dɔ bɔra ne fɛ yen, a ko karamɔgɔ, ne ni n cɛ de nana wajuluyɔrɔ la, a bɛ surunya san 30 la, karamɔgɔ minnu tɛ ne sɔrɔ ɲɛ na abada. San 30 ko minnu t'ale sɔrɔ a ɲɛ na. Ala ye nɛɛma k'u ye, dɔɔnin b'u bolo. A ko ne y'i lamɛn arajo de kan, n bɛ don tɔn na, n ti tɔnko yɛrɛ kalama. Ne ye nafa min sɔrɔ e ka wajulu la, ne kun y'a sɔrɔ denmisɛnninya tuma na, karamɔgɔ, ne tun bɛ fɛn dɔ kɛ, wali ne tun bɛ kɛ fɛn dɔ ye Ala ko in na, diɲɛ bɛ min lakali. Nka ne kɔrɔlen de y'i dɔn k'i lamɛn. Kana mawulu kɛnɛ kan, ne bɛ Ala kɛ n da, a siɲɛ fɔlɔ kɛra nin ye, ne n cɛ de nana. Fajiri y'a sɔrɔ anw ma se so, mɛ n kɔndannen don, n fari fɔninen don, sabu ne ti minnu sɔrɔ ɲɛ na, mɛ ne sira ɲɛ na bi, n m'a kɛ foyi kama fo Ala kama. Hali ni fɛn ma fɔ ne ye, ne yɛrɛ b'a dɔn ne kɛ ni si ɲɛna ye. Ne ye ni degun min kɛ bangeni su, n k'a bɛna ko dɔ dilan ne ni Ala cɛ, sabu n m'a kɛ ni ŋaniya fila ye. Wa ni Ala kama tɛ, foyi tɛ ne bila a la, foyi t'a se ma, wa n t'a kɛ foyi kama. Nin ye tiɲɛ ye. Badenw, n'a ye Muhamadu dɔn sallallahu alaihi wa sallam, ni fɛn o fɛn fɔra ko an ka nin kɛ bonyala ka ɲɛsin Muhamadu ko ma, an b'a fɔ k'o bɛɛ ka dɔgɔ, an b'a fɔ k'o bɛɛ ka dɔgɔ. An bɛ dugawu de kɛ a tɔ kuncɛcogo ɲuman, Ala k'a nɔgɔya an bɛɛ ye, Ala k'o k'an ye kira yɛrɛ bonya kama, sɔrɔ ala rasuli. N badenw, nɔɔrɔ in tilayɔrɔ sabanan, a ko tile ni kalo ani fajiri kɛnɛ ci waati jɛman min bɛ bɔ, k'o dara ka bɔ o la. Tilayɔrɔ naaninan, alijinɛ ani alijinɛ hɔrɔnmusow ani denmisɛnnin minnu bɛ alijinɛ kɔnɔ, a n'a etaziw n'a jiridenw, k'olu dara ka bɔ tila naaninan na. Wala nɔɔrɔ in tilala nin tilayɔrɔ naani cogo in na tan, kitabu b'a fɔ cogo min na. An fa Adama datɔ, an fa Adama bɔgɔ cɛcira ka Muhamadu nɔɔrɔ bila a kɔnɔ. O kɔfɛ Ala k'o kɛ Adama ye, k'a kɛra Adama ye. O la n badenw, an bɛ min faamu nin bɛɛ la, Muhamadu de ye danfɛn fɔlɔ ye, a kɔnna danfɛn bɛɛ ɲɛ. Wa danfɛn tɔ bɛɛ dara ka bɔ ale yɛrɛ nɔɔrɔ de la, anw tɛ sigi o la. Ala kira b'a fɔ a ka kuma na, kisi nɛɛma b'a ma, a ko ne ka kusamandiyaba dɔ kɛra Ala fɛ, a ye ne bonya. N bɛna waati min na, a y'a sɔrɔ hijabu bɛɛ na, danfɛn tɛ yen min ye ne Muhamadu lankolon ye, k'o ma deli ka kɛ. O ye tiɲɛ ye. A bɛ bange waati min na, alijinɛ mɛlɛkɛw nana fini biri a la k'a datugu ni nɔɔrɔ ye, hali a ba Aminata o m'a ye, kuma tɛ danfɛn wɛrɛ ma. A ko Ala ye sugandili de kɛ ka wolomali kɛ min man di kulow ye, n'o ye kusamandiya ye. E Ala y'an kusaya ɲɔgɔn ye koyi. Sɔgɔma sa n'a fɔra nin ka kusa e ye a bonya min bɛ fara o kan n'i mago b'a ta ɲɔgɔnna na i yɛrɛ k'i cɛsiri ka sɔrɔ asidiya tɛ ɲɛngoya tɛ pour i yɛrɛ ka bonya a ti kɛ ten ya ɔ mɛ n ti fɛ ka maa ka bonya mɛ n ti fɛ ka maa ka bonya ye fo ka taa se maa mɛ kusa maa ye n badenw o ye kumaba ye ni maa mɛ kusa maa ye aa o fɔbaa yɛrɛ b'a dɔn ko ale ye nkalon tigɛ o kuma tɛ a b'a fɔ min ye kira ko kisi nama b'a ma ko ala ye sugandili de kɛ ko kanana ta a y'o sugandi ismaila denw cɛ la k'o de kusaya ka tɛmɛ ismaila den bɛɛ kan o tuma na o bɔnnaw fana kusayara ka tɛmɛ ismaila den tɔw bɔnnaw kan o cogo kelen don ko ala tilala ka tɔmɔli kɛ ka sugandili kɛ kanana ta yɛrɛ bɔnnaw na ko a ye kuresi de sugandi k'o tɔmɔ kanana ta denw bɛɛ cɛ la k'o kusaya ni kanana ta denw ye kanana ta denw ye ko a ye sugandili kɛ kuresi yɛrɛw la a ye hasimu de tɔmɔ bani kuresi bɛɛ la ko hasimu de kusayara ka tɛmɛ a bɛɛ kan seyidina hasimu bɔnnaw la sa ko a y'ale de suganti ale muhamadu k'ale kusaya ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan a y'a fara a kan fa ana khiyarun min khiyarin min khiyarin a ko ne de ye ala ka sugantilen ye min taara ka bɔ sugantilenw na min tɔmɔna ka bɔ sugantilenw na olu fana bɔra sugantilenw na nin ye kumaba ye dɛ muhamadu kun ti bɔ so a t'a yɛrɛ fɔ mɛ hakili dɔgɔmani n'i bɛ kuma a fɛ n'i m'i da bɛ waga a t'a dɔn k'i b'i sɛbɛ la o de tun b'a bila ninnu fɔli la ko ne de ye ala ka jɔn sugandilen ye n ka kusa ni bɛɛ ye wa n bɔra sugandilenw na olu fana bɔra sugandilenw na olu fana bɔra sugandilenw na minnu ka kusa bɛɛ ye anw silamɛw anw kan ka tɔɔrɔ o la wa n'a fɔra muhamadu n'a bɔkolow ka kusa danfɛn bɛɛ ye anw minnu k'an dara la an b'a fɛ jɔnni ka bonya don anw de ka bonya don n'a fɔra kira bɔnnaw ka kusa diɲɛ bɛɛ ye jɔnni de ka bonya don anw minnu k'an dar'u la ka tugu u la anw de ka bonya don mɛ n'o koyara anw ye k'o digi anw na est ce que an kɛra an yɛrɛ fɛ wa an ma k'an yɛrɛ fɛ dɛ o la kira ka bonya a ka kusamandiya anw de ta don anw de kan ka waso n'a ye wa anw de kan k'a fɔ an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ala k'a ɲɛma jɔ an ka faamaw ala m'an n'u dɛmɛna ala m'an n'u kisira mawuludu tɔ kuncɛcogo ɲuman ala k'a di an ma dunanbaw ala k'u ɲuman segin ni dayɛlɛnni caman ye ani haminako dilan ye minnu bɛ sira la ka na n'olu ma bangeni sɔrɔ ala ka don n'u ɲuman ye ala k'a kɔ dugawu jaabi di an bɛɛ ma ala k'o k'an ye kira yɛrɛ kama sɔrɔ ala rasul a ye na seli ma ala ka hinɛ an bɛɛ la. O la alhamdulilayi alhamdulilayi rabil alamin an bɛ segin k'Ala fo ka barikada ko kura dan foyi ti foli ni barikada min na ale min sɔnna ka nin kutuba sanuman in sigi hɛrɛ la ni k'a kuncɛ hɛrɛ la kɛnɛ yɛrɛ ka sɔrɔ k'a kuncɛ ni an karamɔgɔba ka duwawu kologirinw ye o la an bɛ duwawu de kɛ duwa caman caman min masaramani bolo ala k'o yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen o la an b'a fɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ shukran wa salam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.